Projet Istasi ye a ka sigiba sigi senga bi Bamako sigi kun ye ka se ka hakilinaba mun b'u la ka se ka olu sigi senga min na kɛ sababu ye ka ba jeliba lakisi min na kɛ sababu ye ka nafa lase jamanaw ma ba jeliba bɛ tɛmɛ jamana mun fɛ. An balaka mun denw garisɛgɛ donna koloci bana na olu bɛ degun sɔrɔ diɲɛ ma don o don ka se ka olu ɲɛfɔ Ganda Tandina ale ye livre kura dɔ sigi senga maaba caman tun b'a kɛnɛ kan an da bɛna se min ma an ka kunnafoniya ninnu kɔnɔna na. An balimaw ni de an ka bi kunnafoniya bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn février kalo tile 24 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisan da in na. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na projet Itasi ale min hakilina bɔra l'Observatoire du Sahara et du Sahel n'a bɛ jamana 23 ko fɔ Mali sen bɛ o jamana kofɔlenw na olu y'u ka sigi dayɛlɛ bi ntɛnɛn février kalo tile 24 Bamako. A jirala k'a fɔ ko nin sigiba in dabɔlen don ka se ka hakilina camanw ɲɛfɔ mun na kɛ u ka taabolow ye ka kɛ don nataw ye yaasa ka se ka ba jeliba ale kisi a kisilen kɔfɛ a bɛ tɛmɛ jamana mun fɛ olu ka nafa caman sɔrɔ a la. Mamadu Jalo ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Projet Itasi n'ale ka laɲini ne walasa ba joliba bolofaraw ni k'u lasago cogo min na a tɔnɔ bɛ se ka bɔ a sigibagaw fɛ u ye gafe dɔ bila sen kan n'a bɛ wele programme d'action stratégique n'o de ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka bila sen kan cogo min na laɲini min b'u la u ka se ka sabati o hukumu kɔnɔ u ye kalanbulon dɔ sigi sen kan walasa nin gafe kofɔlen sɔn ka se ka kɛ a ma fɛn min ye nin projet in a maa bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ tɔnsigi na bi a nafa bɛ Mali kan an bɛ Ala fo ka barikada donc tɔnsigi bɛ ka jamana caman ka délégation sera a ma kunu pour que ka na tɔnba sigi dɔ kɛ Joliba Baji kan n'o y'a dugukolo jukɔrɔjiw ye donc organisation dɔ bɛ yen nɔ ko OSS ani UNESCO ni ONIDI ani ABN autorité basse Niger olu ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye projet dɔ bila sen kan n'a wele ko projet NB ITAS o projet in bɛ ɲɛsin Joliba dugukolo jukɔrɔji bɛ se ka lakana cogo min na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Joliba jukɔrɔji bɛ tila jamana kɔnɔntɔn ni ɲɔgɔn cɛ donc a ka kan jamana ninnu ka se ka bolo ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɛ min b'a to ji ninnu bɛ lakana dugukolo jukɔrɔ n'i y'a ye sanfɛ jiw de baaraw ka ca mais dugukolo jukɔrɔji jateminɛw ka dɔgɔ donc nin ye projet ba fɔlɔ yɛrɛ ye min bɛ ɲɛsin dugukolo jukɔrɔjiw ma donc o de kɔnɔna la u ye gafe ba dɔ labɛn min bɛ tali kɛ o ji lakanani bolow ma jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ o ma ko programme d'action stratégique donc o de gafe kan ka la ɲɛnamaya k'a valider donc o de tɔnsigi nana kɛ an fɛ Mali la yan ni dafe jamana caman bɛ yan Burkina bɛ yan Niger bɛ yan Benin bɛ yan Mauritanie bɛ yan donc ka fara Nigéria kan fo ka se Tunisie yɛrɛ ma donc délégation ka ca u bɛɛ nana ani Mali yɛrɛ an ka se k'an sigi ka se ka hakilina jagabɔ a kan ka se ka jateminɛ k'a lajɛ ni gafe n'a sɔrɔna a baaraw taacogo ka ɲi n'a sɔnna jamana bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la n'a sɔnna bɛɛ lajɛlen bɛ i sago sɔrɔ a la n'a sɔnna a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka Joliba balo lakana cogo min na. An ma ladɔnniya k'a fɔ farafinna gun kɔnɔ jamana 23 olu de ye nin projet kofɔlen a tɔnɔ bɔ min sigira sen kan Observatoire du Sahara et du Sahel fɛ walasa fɛn min ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye olu bɛ se ka kunbɛn cogoya min na. Nin kalanbulon in a bɛna tali kɛ tile 4 hukumu kɔnɔna la min ɲɛmaya kun bɛ an ka minisiriso min sigilen don jiko ani kuranko ɲɛnabɔli ma. Musolaka mun ni olu denw garisɛgɛ donna koloci bana na yaasa olu bɛ degun mun sɔrɔ diɲɛ ma don o don ka se ka olu kɛ gafe ye diɲɛ ma ka bɔ a kalama. Sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen ale yɛrɛ ye journaliste ye n'a tɔgɔ ye Ganda Tandina ye ale ye livre bɔ livre min carila ka kɛɲɛ ni sibiridon ye février kalo tile 22 san 2025 a yirala k'a fɔ nin livre cari in ale kɛra musée muso kunda o de la wa kunnafoniyaw yɛrɛ k'a fɔ Mali minisiri kɔrɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se premier ministre caman ma wa jiralen don k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye mun bɛ wuli kajɔ la ka se ka nin bana kofɔlen in kɛlɛ Issa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Nin gafe min filɛ nin n'a sɔngɔ bɛ t'i jɔ sefa wari 1,400 na a gafe bɛ tali kɛ ba minnu denw garisɛgɛlen don koloci bana la nin gafe in kɔnɔ a sɛbɛnbaga bɛ gɛlɛya caman fɔ nin bana kofɔlɔ in ta fanfɛ. Livre in sɛbɛnni hakilina nana min na parce que den banabagatɔ bɛ ne yɛrɛ bolo jolici bana in de b'u la a bɛ fɔ min ma ko drépanocytose société la an bɛ cogoya min na a ma nɔgɔn ni ne yɛrɛ taara an ka dɔgɔtɔrɔso la CRLD muso caman bɛ kɛ condition dɔw la a cɛ man ɲi dɔɔni parce que i bɛna sɔrɔ problème financier bɛ dɔw la dɛmɛbaga fosi t'u bolo min bɛ u dɛmɛ ka se k'u ka denmisɛnninw ta
dɔw fana dɛmɛbaga t'u bolo u ka so min bɛ se k'u dɛmɛ hali ni wari bɛ yen k'u dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye pour que u ka se ka bana wagati tɛmɛ. minisiri kɔrɔ madame kulubali mariam mayiga n'ale ye kada tandina dɛmɛbaga dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ nin gafe in bɛna to mɔgɔ caman bɛna bɔ bana in kalama. kada a ye gafe de bɔ mɛ n'i ye gafe in tabi i b'a ye k'a fɔ ko kumakan min b'a kɔnɔ kumakan in laseli dɔw de bɛ ka kɛ société bɛɛ lajɛlen ma laseli min b'a to an b'a dɔn k'a fɔ ko nin bana in halisa an kan k'a ta ba la parce que n'an m'a ta ba la denmisɛnnin caman bɛ an bɛ bɔnɛw la k'a sɔrɔ o tun ma ka kɛ olu tun bɛ se k'u ka mɔgɔya kɛ k'u ka ɲɛnamaya kɛ lafiya la. directrice des éditions gafe ka kuma kɔnɔ ale ka dɛmɛ nin gafe baara la o ye kolocibana bɛ se ka lakodɔn cogo min na yalasa k'a kɛlɛ. n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ drépanocytose ye bana ye bana min bɛ mali bɛɛ touché presque et puis ne yɛrɛ drépanocytaire n y'a fɔ cogo min na ne parents fana y'a ye donc ne personnellement ne yɛrɛ kun touché len don kosɛbɛ mais n'i nana plan professionnel fana kan i bɛna ye livre in ye fɛn ye instrument ye instrument min b'a to voilà mɔgɔw bɛna kunnafoniya caman dɔn drépanocytose bana kan. wa maa minnu nana nin kɛnɛ in kan caman ye waliɲuman dɔ jira sɛbɛnnikɛla ka nin hakilina nin na. a bɛ kuma bana mun kan u b'o wele tubabukan na ko drépanocytaire bamanankan na jolicibana de don bana mun don a dɔnnen tɛ an ka jamana kɔnɔ a dun bɛ mɔgɔ caman na bana mun don a kan ka fɔ a kan ka dɔn a kuma kɛra bi kada fɛ kada ka livre fɛ a diyara n ye kosɛbɛ. nin gafe in n'a bɛ ɲɛsen 132 bɔ i ye gafe min kɔnɔ dusukun ni hakilina jagabɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min être mère d'enfant drépanocytaire gafe bɛ sɔrɔ jamana fan bɛɛ. an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya kɛ koloci banabagatɔw ye ani u somaw bɛɛ lajɛlen. halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baya o ye musow ka labɛn ye n'a bɛ musoya sanga bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan a jirala k'a fɔ baya ale kɔni bɛ labaara musolakaw fɛ kabiri lawale la wa maa caman bɛ yen olu bɛ baya in dilan ni k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔ ye dɔw yɛrɛ b'a dilan ni warijɛ ye ale ni sanu a jiralen don k'a fɔ ko baya ko nafa caman de b'a la k'a sababu kɛ muso yɛrɛ ka sanga n'a ka cɛɲa bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a b'a kisi ɲɛjugu ma ayisata ba ale ye wulikajɔ kɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. cɛla kɔnɔ walima baya ale ye masiriminan ye min bɛ dilan ni kɔnɔkisɛ warijɛ walima ni sanu ye masiriminan don musow talan don fana a dɔw ka fɔ la ko baya ye fura ye min bɛ muso tanga kɔnɔdimi ma wa ko ɲɛjugu lankari don fana. yani an ka garantiw ni fɛn caman wɛrɛ an ye nin de surtout ne lamɔna n mamuso de bolo ne kɔnɔ de ye n mamuso bolo n mamuso b'a fɔ n ye cogoya min na muso o muso n'i bɛ kɔnɔ matarafa a ka ca ala fɛ jigitigɛ wale t'i sɔrɔ muso o muso bɛ kɔnɔ matarafa hali i denw jigitigɛ wale t'u sɔrɔ wa ni kɔnɔ b'i cɛ la fana walima a b'i kan na walima a b'i bolo la ni ko n'a bɛ n'i denw sɔrɔ kɔnɔ de b'a tamasɛrɛ yira i la. an ka mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ wagati tɛmɛnenw la o tun bɛ muso furu n'u ye u den furu i b'a sɔrɔ u bɛ kɔnɔ dɔ labɛn k'a dilan spécialement a yɛrɛ tɔgɔ la k'a don a den kunna karisa nin filɛ nin ye nin siri cɛ la i b'a kɛ i ka furulabatola ye mais i kana to cɛ wɛrɛ ɲɛ ka da la mun t'i cɛ ye i sigi y'a faamuya bon ni a y'a di e ma o la ni e y'a mara ka ladon o la ka o to e bolo i cɛ bɛ k'i ta ye. baya nasuguya ka ca a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni a jɔyɔrɔ don. bon farikolo la cɛla ta ye encouragement l'amour dɔw b'an bolo u bɛ mɛnɛmɛnɛ ni sotigi ɲɛ dara kan a b'a la encourager ka a ka kow kɛ. fɛn ɲɛnama de ye muso fɛ muso ka masiri ɲɛnama don kana ye ko min b'a san sugu la ten k'a don a cɛ la ten baya dabɔla mun kama u ka jija u ka cɛsiri u ka baya kɛ o ye k'a fɔ ko ka baya don i cɛ la k'a kɛ komi dɔnkɛla ye o fɛn tɛ quoi k'a don i cɛ la bɛɛ k'a ye baya ma dabɔ o kama baya dabɔla mun i mana don i cɛ la k'i masiri toujours ni wagati dɔw mun na i bɛ fɛ min k'a ye n'u y'a ye hakilina wɛrɛ ka n'a ma mun tɛ hakilina mun kun t'a ma fɔlɔ quoi. baya bɛ muso ka musoya yanga a dɔw ye juru kelen ye dɔw yɛrɛ juru ka ca
nga baya kɛra togo o togo cɛminɛ furatelen don barisa a ma ka di kosɛbɛ cɛlakaw ye. Ayiwa kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ championnat national basketball D1 ale tile 4nan wulikajɔ kɔnɔna na Stade Malien ale ni AS Police olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan in kuncɛra AS Police ale ka sebaya la 65-56 a yirala k'a fɔ Stade Malien ale ye musolakaw ko olu kɔni y'u jija ka se sɔrɔ ka sababu kɛ ko olu gagnena Stade Malien olu ye sebaya sɔrɔ AS Police ka 57-54 Kajatu Bagayo ale ni Musa Nyang olu tun bɛ a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmada o fɛ. An ka wano ka kɛnɛ sanfɛ celu kunda sa bogo sabanan dolantan kɔfɛ ni Stade Malien ye sebaga ɲɛnama sɔrɔ CMK kan bogo naaninan in kɔnɔna na ani AS Police kun kɔdalen ɲɔgɔn na n'i y'o ɲɔgɔn sɔrɔ in ta yɛlɛba ye ka fɔ ko ɲɔgɔn sɔrɔ jijalen don ka da kan AS Police fana ye tɔn ye mun jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ Mali basket ko gun kan o la i n'a fɔ an kun sigilen don n'a ye cogo min carton fɔlɔ bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Stade bɛ sebaga sɔrɔ la 14-5 tago filanan wagati AS Police bɛ wuli ka jɔ kɛ nka u bɛna sanga 5 bɔɲɔgɔnko kɛ ka sɔrɔ u ma panier sɔrɔ ka don o la Stade bɛ to ɲɛfɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ wagati la 14-11 tago filanan wagati AS Police bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na a bɛ se ka dɔ bɔ celu o bɛ ɲɔ a bolo u bɛna 14-11 nka yan'a ka taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la Stade bɛ dɔ fara wuli ka jɔ kan tuguni 32-20 sɛngɛlafiɲɛbɔ tɛmɛnen an b'a ye k'a fɔ ko AS Police de don cogo bɛ ɲɛ u bɛna caman b'u ka danfaraw la 48-40 ka taa Stade Malien kanu na carton laban kɛnɛ kan AS Police de bɛna nin kura yira mɔgɔw la u bɛ 2 bi fɔlɔ sɔrɔ 50 o tɛmɛnen u tɛna wagati wɛrɛ di Stade ma cogo min na a ka se ka danfara don ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa se kuncɛli ɲɔgɔn cogo min na u bɛ wuli ka jɔ kɛ fo ka tɛmɛ Stade la ka taa sebaga sɔrɔ 65-56 n'a yɛrɛ sababuba bɛ kɛ Alu Jara ye n'ale bɛ kɛ MVP ye ni kuru 22 bɔɲɔgɔnko ye. Pression an yɛrɛ de bɛ ballon di Stade ma u bɛ taa don donc on les a dit que chaque fois maintenant qu'ils ont le ballon ou qu'à fin de passe ou qu'ils ont le ballon fin de passe défensif bɛ bouger avec ballon di bon vraiment an tɛ se k'a fɔ a ka d'an ye mais an ka fɛn fɔlɔ d'abord c'est le maintien d'abord il faut assurer le maintien si le maintien est assuré maintenant laɲini tɔ ye min ye l'appétit vient en mangeant. An y'an ka fɛn occasion sɔrɔ mais on a manqué tellement de panier an ye panier jɛ tellement que vraiment ni défaite in a kan ka alarme dɔ kɛ joueurs ye quoi pour que ka basket adressé di. musow ta fanfɛla la ko kura Stade Malien ale ni AS Police kun kɔdalen ɲɔgɔn na o yɔrɔ fana na a daminɛ bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Stade musolakaw bolo u ye hakilisigi ni basigi fara ɲɔgɔn kan o la u bɛna laban ka sebaga sɔrɔ hali n'a bɛ gɛlɛya 57-54. An balimaw nin de bɛ dan sigi an ka kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya aw kana taa yɔrɔ jan ka sababu kɛ nanzarakan fɔla Modibo Kani Sidibe sɔɔni ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ aw fo ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ.